Dɔw ko ko dɔw ka ɲininkali ko duguw dɔ bɛ yen ko samiya u bɛ don dɔw de sigi, don dɔ fɔ dɔgɔkun kɔnɔ ko mɔgɔ si kana taa baara kɛ o don kɔnɔ, sɛnɛ kana kɛ o kɔnɔ. Mais ale ye min fɔ ka fara kan, ma deli k'o mɛn kɔni. Mais an bɛ min fɔ, ni ɲininkali bɛ n'a ma, u k'a jija a ka kɛ tiɲɛ ye, parce que an ka kuma, alhamdulillah, u bɛ lamɛn. Bon, n'an ye min fɔ, u bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ. A nin fɔra, ma deli ka nin mɛn ko a bɛ kɛ, ou bien nin kɛra yɔrɔ min, a tɛ yen. Donc o de y'a la, ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲininkali nata sɛgɛsɛgɛ, a ka sɔrɔ sababa b'i bolo. Hali o don ye ɲininkali min jaabi, u ko kerecɛkɛ min i bɛ taa duwawu ɲini a fɛ Kita, dɔw taara k'u b'a sɛgɛsɛgɛ, dɔw ko k'ale to Kita sugu la, dɔw ni talifoni ni audio nana ale ma ko nin lamɛn dɛ, ko a ko ko ɛwa kerecɛ dɔ bɛ, mɔgɔw bɛ taa duwawu ɲini a fɛ Kita yan, ne fana t'o dɔn yan. Min ye vocali lamɛn ko a ne fana tɛ nin kalama. A ko mais ko ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'alimami fila ɲininka, u ko a bɛ a bɛ poste de la, a bɛ yan dɛ, mais a bɛ poste de la, a tɛ dugu de kɔnɔ. A ye n wele ka vraiment ka tiɲɛ sagi ma ko tiɲɛ, i ye min fɔ, mɔgɔw nana ko a tɛ, a tɛ, mais an y'a sɛgɛsɛgɛ, an y'a sɔrɔ a bɛ yen. Ko ayiwa, u bɛ don dɔ de sigi dɔgɔkun kɔnɔ ko mɔgɔ kana taa sɛnɛ kɛ, ko n'i taara sɛnɛ kɛ, ko i bɛ yɛlɛma ka kɛ ngɔ ye. Ma deli ka nin mɛn dɛ. An delila ka min mɛn ko ayiwa, u bɛ don dɔ sigi, dɔw tɛnɛn, dɔw don wɛrɛ, ko mɔgɔ si kana taa samaya la o don, mɔgɔ si kana taa sɛnɛkɛyɔrɔ la, i kana taa forow la, ko parce que n'i taara forow la o la, ko tiɲɛlifɛnw bɛ ɲɔw tiɲɛ, ni kɔnɔ m'u tiɲɛ, tiɲɛlifɛnw b'u tiɲɛ. Pour ka kisi tiɲɛlifɛnw ma, u b'a fɔ ko dɔw ko mɔgɔ kana taa baara kɛ. Donc ni a tɛ bɛn silamɛya sariya la, fulankafoya de don, tɛrɛya de don. Hɛrɛ tɛ don bolo, tɔɔrɔ tɛ don bolo, hɛrɛ tɛ don bolo, tɔɔrɔ tɛ don bolo. Nin bɛ don tɛrɛya dɔ kɔnɔ, a tiyaratu siriku. Cidenw fana ko tɛrɛya, a ko fulankafoya de don. Donc ni nin fɔra mɔgɔ min ye k'a fɔ tɛnɛn, n'i taara sɛnɛ kɛ dɔrɔn tɛnɛn don, ayiwa, tiɲɛlifɛnw b'i ka foro tiɲɛ dɛ, ni e y'i ka sɛnɛ to yen nin de kama, i ye musirikiya kɛ. Ciden ye min fɔ, i ye musirikiya kɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ e t'i sago de la, n'i bɔra i bɛ ɲangi de, i bɛ jangakata de, o de y'i to dugu kɔnɔ, mais a bɛ e kɔnɔ don in, hɛrɛ t'a bolo, tɔɔrɔ t'a bolo, ni ne tun ma diyagoya, ni n tun ma kale, n bɛ t'i ka baara de la. E ta kɛra komi diyagoya, i b'a ko ni dusukun ye, a kɛra komi diyagoya. Minnu y'i sigi, a junu bɛ olu de la. Mais n'a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dusukun kɔnɔ ka da la ko tɛnɛn, n'i ye baara kɛ, ou bien u ye don min sigi ko tiɲɛlifɛnw b'i ka foro tiɲɛ, ni o don ni dusukun kɔnɔ dɔrɔn, i ye fulankafoya kɛ, i ye musirikiya kɛ, parce que i ye don fara Ala kan ko hɛrɛ b'a bolo, tɔɔrɔ b'a bolo. Donc a tɛ bɛn. Bon, a kɛra sa wa ko i bɛ yɛlɛma ka kɛ ngɔn de nkalon, a kɛra sa de wa ko ayiwa, pour tiɲɛlifɛnw de kana forow tiɲɛ, fulankafoya ni tɛrɛya de don, a tɛ bɛn. Hɛrɛ tɛ don bolo, tɔɔrɔ tɛ don bolo. Don ye danfɛn de komi aw ɲɔgɔn na. Ayiwa, Ala ye don yɛrɛ da aw de ka nafali kama fana, a kana tɔɔrɔ dɔw bolo, a kana hɛrɛ dɔw bolo.